Ina shiga na ta suma. Ne ya kuro jojo abi bona yere ba. Barika dutere una segu Bable wala nenda marifa ko nyala sa segura la baikali Bable Bamal mori uswani ngela diploma ni ngela janyana pale kono janyana wa jayo e natula wanana fodo nanga wiye fono micro la fana janyana pale fale no fana internet no somo ja onyonde somo ye gelengele nya muluda umonja wa soma chentigi manja wa enyongo soma manja wa ne ma vie doni stra ve fana enyongo tumana cha mali bai wono mali tundege bolo kono fenje Amadou Diakité bon o yo fam jabe wara ni refla non la ko ida zo tegele Mori ne ya ko jibe jama sentiri do ye fana awa eza e ma ya ko don ga ya ko bi do ne to ko ke amedo de be fe lamsa ne ko ke bi awa lamsa de ne fana kala folti ni ka foli be yoro ko so na ma fo ya ko labe akata eza ka ko ne kenena ko ale ye ka foli shele shan e ba fo yoro ne ba jasa wata ale bi jasa wata awa o so ne ka be dai foli ameta ke o do ne ya ko fana be so fin do la eza e fana be ta la ko de me sento fana de be kana ka fara foli ne galontao na do l'autre jour encore akero galontaro silataro ya so eza grupo Bama mori ko ya jara kanane na kiwele jaramo manake nyata la bamna moro la jaramo ale gone kono ma maro mori bo ale gone kono ma bamna mori ni bayizo ale gone kono ma yanza ngoni vola e fe me ngite ni mesa wa miso mobili to la imadere ka do me nyon wono folo ko kele ka wa ko yenya obi ke bara o dona ka no be fona be fora
Eza ye wa mɔgɔ ye ale ye policier de san wata ka ale nana cɛkɔrɔba min ka kɛnɛ kɔnɔ ko jaza a yɛrɛ fa ko jaza wata a wa mugan filɛ alu kamusogo a wa mugan filɛ Afɔ bamanan mori ye fɔlɔ a kana ɲinɛ arajo kɔ fɔlɔ dɔɔni ni cɛkɔrɔba fana ma a k'a bila ale bɛ wata di arajotigiw fana ma sisan sisan. a fɔ bamanan mori ye fana a ye sabali a ye mankan la nka sabali a ka dɔɔni ni cɛkɔrɔba ma y'a fana koyi wa ne fakɛ ma y'a fana a ye ko bila kun o ka di n ye o ka di ne kɔnɔ e ye joli bɔ ye an n'o ye koyi o ne bɔra n'o ye ɲɛ ko kɛ ɲɔgɔn i ma dɔrɔn ka mɛn yala. O wata fana filɛ bari an na kun de don. Cɛn tɛ fana bamanan mori la n'a ma cɛkɔrɔba nalakɔrɔbɔ dɔɔni mɔgɔ ni mɔgɔ dɔn tɛ kelen ni kulonya Umaru bilen ama dɔrɔn ŋɛmɛ bɛɛ ni lakununga wa bɛɛ ni seko jɔndi bani na kan o bɛɛ ni lawate bɛɛ ni lawate cɛ bɛɛ ni lawate bamanan mori ma fɔ n kɛ ɲɔgɔn ko man ca ma fɔ n kɛ ɲɔgɔn ko tɛ Mali in kɔnɔ nka e ɲɔgɔn ko man ca dɛ a man ca. Karamɔgɔ Enza bɛ ka fɛn fɛn fɔ bamanan mori kan wallahi a bɛ ka tiɲɛ de fɔ 2009 yanni kɔrɔnfɛ kɛlɛ ka daminɛ bamanan mori de ye ne wele a ka so fɔlɔ. Ne wele kule ɲɛ i wolo i taalen janjo la Gami janjo ma tiɲɛ k'e bolo ka taa janjo la Kongo baro ma tiɲɛ k'e bolo ka taa janjo la Wuranda baro ma goya k'e la dɛ i mana se i ka so kɔnɔ i b'a dɔn k'e ye baara dɔ kɛ na kɛ kelen fɔ bamanan mori ye fana i ba nɔ ko dɔ kɛ min ma k'i ɲɔgɔn ko mɛ diɲɛ nɔ bolo Gami janjo ma goya k'i la Senegali baro ma goya i la Lomé baro ma goya i la Ghana baro ma goya i la Enzala baro ma tɛ ka goya i la ani ɲɔgɔn cɛ i ma mun ka bamanan mori ma fɔ n k'e ɲɔgɔn ko tɛ Mali kɔnɔ e ɲɔgɔn ko a tiɲɛ fɔlɔ a man ca o kɔsɔn e ni ye diplôme tigiya Enza ko ka ba duuru di ko i ka di i ka cɛkɔrɔba ma ba duuru filɛ bamanan mori fura tɛ n'a ka nakantigi in tɛ juguya dɛ Bangu bari fura tɛ n'a ka na Bamanan boro bɔ cɛ min don wuli balo don tan don galon taro i tɛ sɔrɔ juru bɔ